sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye. VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Seinabu Cero. Jumadon novembre kalo tile 3 san 2023 an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye aw mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ. Kunnafoni bakurunba minnu b'an bolokɔrɔ bi jumadonya in na o de ye ninnu ye. Duguta mobiliba tan bɔɲɔngo olu de ma se ka sira sɔrɔ Gosi mara la jamana camancɛya fan fɛ a bɛ tile damadɔ bɔ ka sababuya kɛ kulu maramafɛntigi dɔw ka waleyaw ye minnu kɛlen do ka garadaw ɲɛ. Suleiman Dambele min ni ale yɛrɛ ye Mali finitigilakaw ka kunnafonidiso DIRPA kumalasela ye a ye ɲɛfɔli kɛ kunu MINUSMA ka taali kunkan ka bɔ Kidal min yɛrɛ la a y'a yira k'a fɔ ko ni ma kofɔlen ninnu taara k'a sɔrɔ u ma kunnafoniya foyi di Mali finitigilakaw ma. Baɲumankɛtɔn min bɛ ni an ko a ma ko Human Rights Watch ale ye ɲɛfɔli kɛ a ka bugunatigɛ sɛbɛn kura kan an ko min ma ko rapport min yɛrɛ senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko jihadimaw ka fara Mali finitigilakaw ale ni Wagner cɛdenw kan k'olu kɛra sababu ye ka maa 175 bɔɲɔngo de faga avril kalo ale ni septembre kalo furancɛ la. Bi sɔgɔmada in na an bɛna kuma kunnafonidilaw ka lahalaya kan Mali kɔnɔ ni Banjugu Dante ye min ni ale yɛrɛ ye kunnafonidilaw tɔgɔlasoba ma ɲɛmaa ye Mali kɔnɔ. Ninnu de ye bakurunbaw ye kunnafoniya wɛrɛw bɛna fara minnu kan ni ka bɛɛ lajɛlen walawalaw ye sanga 30 kɔnɔ. Bi jumadon novembre kalo tile 3 san 2023 tabali kunnafonidi kɛnɛ kan. A y'aw bisimila ko kura. Duguta mobiliba tan bɔɲɔngo olu ma se ka sira sɔrɔ ka bɔ Gosi a bɛ tile damadɔ bɔ ka sababuya kɛ kulu maramafɛntigi dɔw ka wilikajɔw ye minnu kɛlen do ka ngara daw ɲɛ. An ka lasigiden Abdul Nasir Idrissa ka bɔ yen marabolo kɔnɔ ale ye fasirika koɲɛ kan an ka lamɛn. Voyagekɛla caman ani kamɛ minnu bɛ doni ta n'an k'a ma ko marchandise minnu bɔra tilebiyan fan fɛ ni ka u kunda Gao région kan olu de jɔn bɛ Gosi u dɛsɛn bɛ ka tɛmɛ. Kibaruyaw y'a jira k'a fɔ ko u sirakun tɛ dɔwɛrɛ min ye Gao ni Gosi ni ɲɔgɔn cɛ jihadisiw kɛn bɛ ka maramafɛn jugu min n'an k'a ma ko engin explosif ka a turu sira ɲɛfɛ ni ka taa. Gosika dɔ bɛ hakilinata di. An bɛ Gosi vraiment mobile caman bɛ na mun bɛ jɔ aussi surtout mobile nafamaw parce que mobile bɛ na ni balo yɛrɛ an ka balo fɛn yɛrɛ caman bɛ n'u jɔlen don. U ma se ka tɛmɛ ka taa Gao parce que dugukun tɛmɛnen fɛn min kɛra Douanza ni Gosi cɛ u y'u lasiran parce que mobile caman yɛlɛnna mini kan mɔgɔw kasara mɔgɔw sara tiɲɛni kɛra o sababu yɛrɛ de y'u bali u ka tɛmɛ ka taa. Na kɔni u bɛ yan nɔ hali sisan ɲɛ si ma sɔrɔ o la pour ka se ka tɛmɛ ka taa Gao fan fɛ. Gao taw tɛ se ka na minnu b'a fɛ u bɔ farabolo kelen tɛ se ka taa Gao. Ko an tɛ se ka fɛn ɲuman fɔ la bien fajun parce que vraiment sira bɛ cogo min na ma nɔgɔ parce que an bɛɛ ma se o yɔrɔ la juste an ka gɛrɛw ma bɛɛ mun b'an fɛ u tɛ taa hali mun bɛ taa dugu fitininw na ka sugu jɔ u ma se ka taa janto mun bɛ tɛmɛ ka taa fo Gao u ma se ka taa parce que maajugu ninnu de fɛn do sira la min ni ani fɛn tɛrɛka ɲɔgɔn mun bɛ fɔ mɔgɔw ka sara yɛrɛ o de kɔsɔn olu kɔni bɛ se ka bɔ yan. Hakili jiginna min ye karidon n'o bɛnna octobre kalo tile 22 ma san 2023 min kɔni ye transport mobile 3 olu yɛlɛla o mugujugu in kan Gao ni Douanza ni ɲɔgɔn cɛ maa caman sara ani doni caman kɔni o tiɲɛna. Abdul Nasir Idrissa, Gao, VOA Bambara tɔgɔ la. Suleiman Dambele min ni ale yɛrɛ ye kumalasela ye ka bɔ Mali finitigilakaw ka kumalaseso kɔnɔ DIRPA ale ye ɲɛfɔli kɛ kunu MINUSMA ka taali kunkan min yɛrɛ senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko ni ma kofɔlen ninnu taara ka bɔ Kidal u ka basi kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma foyi fɔ Mali finitigilakaw ye. An ka colonel Suleiman Dambele lamɛn Mohamed Daɲogo ka kuma galama la ka bɔ Bamako. C'est que Aguelok ani Tenendon Kidal MINUSMA mɔgɔw y'u ka minɛn cɛ ka bɔ yen k'a sɔrɔ u ma fɛn fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye k'a sɔrɔ u ma fɛn fɔ sɔrɔdasiw ye. Donc bibi in na an bɛ se k'a fɔ kan minnu ni MINUSMA ye o bɔla yen o ye kan 8 de ye. O kan 8 la kan 6 u y'o de di an finitigilakaw ma bɛn tun kɛla mun kan mais 2 tɔ n'o ye Aguelok ni Kidal ye
an kɔni y'a ye aw fana y'a ye cogo min na bɔlɔlɔw kan u y'u ka minɛnw ta ka taa cogo min na a bɛ ni ka san 2 bɔ bi bi in na ni montée en puissance bɛ fɔ faamaw la mais professionnalisme fana bɛ fɔ a y'a ye ja dɔw kan faamaw ta la u ka baara tɛ fo ka taa sɛnɛkɛlaw dɛmɛ ko k'u ka balo kari mais bi bi in na an b'o kɛ c'est pour que k'a jira jamanadenw na anw ka baara taabolo dɔrɔn tɛ ka gɛlɛ ci ni mun ko kɔngɔ bɛ yen yɔrɔ min na an b'a fɔ mun ma ko action civilo-militaire ni kɔngɔ bɛ yɔrɔ min na ni jamana baarakɛ boloda tɛ se ka o yɔrɔ sɔrɔ sɔrɔdasiw b'u jɔ o jɔyɔrɔ la 181 ou bien o de tɛ voilà 181 ani murumurunin nin tile 2 in kɔnɔna na o de sifilakaw nan'u ka voilà olu de nan'u ka dossier déposer olu de n'a jira k'a fɔ olu b'a fɛ ka na armée kɔnɔ olu de y'a jira k'u b'a fɛ ka na ka kɛ finitigilakaw ye anw bɛ baara mun na u bɛ se ka na anw dɛmɛ a la cogo min na dɔw yɛrɛ n'a ye bɔlɔlɔw lajɛ u ko k'olu b'a fɛ ka tɛmɛ o kan yɛrɛ an bɛ ala deli n'u nana u ka tɛmɛ anw ka kɛlen kan. Baɲumankɛ Human Rights Watch ale ye ɲɛfɔli kɛ a ka bugunatigɛ sɛbɛn kura kɔnɔ an ko min ma ko rapport k'a fɔ ko fɛn min ye jihadimaw ye ka fara Mali finitigilakaw ale ni Wagner cɛdenw kan ko olu kɛra sababu ye ka civil 175 bɔɲɔngo de faga min yɛrɛ senfɛ funakɛninw bɛ o la u ka wulikajɔw senfɛ avril kalo ni septembre kalo furancɛ la Mali kɔnɔ. Kajatu Tarawele bɛ o kunnafoniya perepere latigɛ. Fasojamakulu mɔgɔ 135 ɲɔgɔnna ka fagali sababu bɔra groupe de soutien à l'islam et aux musulmans GISM Al-Qaïda ka bolofara la u ka dankariliw senfɛ hadamadenya hakɛ lafasalikɛkulu ka laseliw la kunu alamisa la. Human Rights Watch ye tumutu sisikulunba in ka dankarili min kɛra septembre kalo tɛmɛnen tile 7 la joliba baba sanfɛ ne mɔgɔ 120 ɲɔgɔnna bɔnɛna u ni na a senfɛ seereya dɔw ka fɔ la waleya bila GSIM kun Mali sɔrdasiw ani lakanakɛla dɔw sɔminkɛlen bɛ minnu na ka fɔ ko Wagner baarakɛlaw do ye mɔgɔ 40 faga u ka lakanakɛ baara 3 ɲɔgɔnna senfɛ Human Rights Watch ka fɔ la a bataki sinsira kosɛbɛ seereya 40 ɲɔgɔnna ka kumakanw de kan minnu dira u ma kuma baranu siraw fɛ u ka fɔ la. Ilaria Allegrozi Human Rights Watch ɲininikɛla ye a sɛbɛntiya ka fɔ ko jate ninnu bɛɛ kuma kɛsin 5 ɲɔgɔnna de kan awa ko Human Rights Watch ye baara kɛ minnu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la wa fɛnɛ ko civil minnu fɛnɛ fagara a waati kelen kɔnɔna na jatew bɛ sɔn ka taa a fɔlen sanfɛ. Human Rights Watch y'a fɔ k'u ye danatigɛli laban ninnu ci fanga tigilamɔgɔw ma ko nka ko halisa k'u ma jaabili kɛ a la. AFP kunnafoni mɔgɔw fɛnɛ ko ayiwa k'olu ma kɔsegin sɔrɔ ka bɔ fanga tigilamɔgɔw ka fanfɛ. Maa 4 ni kɔ olu de mago bɛ baɲumankɛtɔw ka dɛmɛ na dugu 46 la Burkina Faso san 2022 ni san 2023 cɛ n'u ma se ka dɛmɛ sɔrɔ ka sababuya kɛ jatigɛkɛlaw ka bingani walew ye. Baɲumankɛtɔ Amnesty International n'a bɛ farafina tilebi yanfan ni camancɛ yanfan kama ale ye o laseli kɛ a ka jateminɛlikɛ sɛbɛn kɔnɔ kunnafonidilaw ɲɛna bi alamisa Dakar Senegal faaba la. An ka lasigiden Nama Jara ka bɔ Senegal ale tun b'a kɛnɛ kan an ka lamɛn. La mort nous guettait, vivre sous siège au Burkina Faso o kɔrɔ saya b'an nɔfɛ Burkina Faso sigili la. Nin ye tɔgɔ min ni baɲumankɛtɔn Amnesty International y'a da a ka jateminɛ sɛbɛn in na. U ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔ Burkina Faso jatigɛwalenkɛlaw ka binkaniw kan Amnesty baarakɛlaw ye mɔgɔ 97 de ɲininka dugu 46 in na Burkina Faso i n'a fɔ Arbinta, Djibo, Liki, Pama duguw la. U y'a jira ko mɔgɔ 4 ni ba 700 la mako bɛ baɲumankɛtɔnw ka dɛmɛ na bawo an bɛ waati min lakɔliso 600 ni 100 ni kɛnɛyaso 370 datugura. Mɔgɔ caman fana y'u ka duguw bila lakanabaliyaw kosɔn. Ousmane Darabo ye Amnesty baɲumankɛtɔn in kuma lasela ye. Bibi na minnu bɔra u ka dugu la ka taa sigi yɔrɔ wɛrɛ la o hakɛya bɛ se ma 2 million ani kɔ ma ani fana jatigɛwalekɛlaw ye daga sigi dugu minnu na mɔgɔ hakɛ min bɛ o dugu ninnu kɔnɔ mɔgɔ 1 million ɲɔgɔn lo.
donc o ye tiɲɛniba ye ani adamaden hakɛw o tɛ se ka lafasa ka ɲɛ burukina jamana kɔnɔ o kɛlɛ nin kosɔn. O la Habibatu Gologo Amnesty baɲumankɛ tɔn ɲɛmadankan dɔ k'u ye fɛɛrɛw dɔ kɛ walasa dɛmɛ ka se ka kɛ gɛlɛya bɛ minnu kan Burkina Faso n'a sɔrɔla lakanabaliya kosɔn ka da kan baɲumankɛ tɔnw tagali man nɔgɔ. An ka baarakɛɲɔgɔnw talen Burkina Faso u y'a essayer u ni gouvernement mɔgɔw ka se ka kuma o ma se ka ɲɛnabɔ ka se o yɔrɔ la mais structure dɔw bɛ yen nɔ u n'u sera ka kuma. U ni déplacé o kumana mɔgɔ minnu obligera ka bɔ u ka duguw la ka taa yɔrɔ wɛrɛ la i n'a fɔ Wagadugu bien Wayiguya. U ni mɔgɔ minnu bɛ Burkina dɛmɛ développement partenaire tɔɔrɔ bɛ mɔgɔ minnu kan. U ka se k'olu dɛmɛ u ka se ka ji sɔrɔ u ka se ka taa école la minnu ka école jɔra minnu man kɛnɛ u ka se ka furakɛ u ka se ka so sɔrɔ u ye. Kabini Burkina Faso kɛlɛ daminɛna o ni sisan cɛ baɲumankɛ tɔnw y'a jira ko mɔgɔ ba 30 ko bolina u nin na. O kama Amnesty International baɲumankɛ tɔn in kɔni y'a jira bi k'u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ kɛ ka kunnafoniw cari walasa dɛmɛ bɛ se ka kɛ cogo min na Burkina Faso jamana na. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako, Mali la. Novembre kalo tile 2 o ye dan sigi don kɛrɛnkɛrɛnnen la min bɛ la ɲɛnamaya diɲɛ seleke 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka tugu waleya cɛjugu minnu bɛ taa ka kunnafonidilaw sɛgɛrɛ ɲangini tɛ ta ka minnu sɛgɛrɛ olu kɛlɛli kama. I n'a fɔ Saheli jamana caman jihadimaw ka bingani walew kɔlɔlɔ o selen do Mali jamana ma ka fara o bɛɛ lajɛlen kan fɛn min ye furancɛ fanga ye ale fana ye taabolo dɔw ta walasa ka ɲɛfɔli kɛ olu la. Banjugu Dante b'an bolokɔrɔ bi min ni ale yɛrɛ ye Mali kunnafonidisoba ma ɲɛmaa ye. Ɲininkali minnu tɛnkuna la o kɛra Georges Atino fɛ. An k'u lamɛn. Banjugu Dante i ni ce i ni ɲankuma. Georges ka kɛnɛ. Alhamdulillah. I ye Mali kunnafonidilaw tɔgɔla soba ɲɛmaa ye bibi na yala Mali kunnafoni ani kunnafonidilaw olu ka koɲɛw n'u ka baaraw taabolo bɛ di bibi na Mali la. Ayiwa an bɛ jamana min kɔnɔ effectivement kunnafonidi baara a bɛ kɛ sabu an ka kunnafonidi so ka ca a ka kɛ minnu bɛ ja ta minnu bɛ kuma fɔ walima minnu b'a sɛbɛn o ye démocratie taalan ye. Mais bɛɛ b'a kalama k'a fɔ a bi san 10 tɛmɛnen bɔ Mali n'a ka di yɛrɛ bɔ ko Sahel jamanaw kɔnɔna na gɛlɛya caman nana gɛlɛya minnu ye kɔlɔlɔ caman kɛ o kɔlɔlɔ ninnu kɛra sababuya ye journaliste ka baara kɛli a ka gɛlɛn. Misaliyala yala i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na lakanako ani kɛrɛnkɛrɛnya la jatigɛwale bingani olu gɛlɛyaw kun ɲɛsinnen Sahel jamanaw kan nka Mali la yala i bɛ se ka misaliya dɔ da o ye yɛlɛma kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn don kunnafonidilaw ka baara taabolo la bi in na. Yɛlɛma min donna baara taabolo la kunnafoni dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ information ninnu bɛ tali kɛ armée ka baaraw kan. Ensuite Mali yɛrɛ ni a dɛmɛbaajɛkulu dɔw bɛ yen n'o y'an ka partenaire kɔrɔ dɔw ye an n'olu cɛ nana gɛlɛya ka sababuya kɛ olu fana ka kunnafonidisow ka kunnafonidi cogo ye ka an ka jamana kun kan. O bɛnbaliya ni o fɔɲɔgɔnkɔ wale minnu nana o kɛra sababuya ye kuma fɔli ka gɛlɛn dɔɔni ka sabu kɛ i kan ka i ka kunnafonidi baara min kɛ laadiriya ni tilennenya la ani i ka jamana bi lahala min na o bɛ na ni ko ye minnu y'a to i fana ka responsabilité bɛ engagé o de kama baara in a kɛli la a ka kan hakili ka y'a la a ka kan baara ɲɛdɔn o ka y'a la mais a ka kan surtout responsabilité fana ka y'a la. An bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi alhamdulilayi baara taabolo falenna internet ani réseaux sociaux ninnu olu nana ni sababuyaw ye kunnafonidi cogo n'a dibaga cayara minnu fana bɛ yen ni a caman bi bɔlɔlɔsira ninnu kan n'u bɛ kunnafonidi kɛ u ka di cogo la olu fana ko k'u ye journaliste ye journaliste minnu fana bɛ yen n'olu fana ye professionnels ye parfois olu fana b'u ka organe conventionnel to yen ka taa kunnafoni di bɔlɔlɔsira kan dɔw ye min sɛbɛn u ka gafe kɔnɔ
kelen u ye émission min kɛ u ka télé so u ka radio so la o émission bɛ se ka yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sira kan cogo min na kunnafonidila yɛrɛ aussi a fana bɛ se ka taa ka kunnafoni di yen ka sɔrɔ a ka organe ka engagement tɛ o bɛ na ni gɛlɛya dɔw ye o gɛlɛya dɔw ye mun ye Mali kɔnɔ loi sur la presse bɛ yen fo n'i sigilen don ka journaliste kɔnɔ yɛrɛ ou bien n b'a fɛ k'a don kaso la n'o tɛ ni fili donna journaliste ka baara la wele cogo ni wele yɔrɔ de b'a la o loi in b'a protéger parce que loi spéciale de don or loi sur la cybercriminalité in dun o bɛ appliquer citoyen tɔw la ka sɔrɔ journaliste t'a ka baara kɔnɔna na maintenant journaliste min fana taara sɔrɔ waleyala réseaux sociaux sanfɛ magistrat fana taara ka journaliste in qualité reconnue a ye ou bi a donc à fond comme c'est un monsieur tout le monde citoyen lambda min bi réseaux sociaux sanfɛ juge dɔw yɛrɛ fana b'a daba kama yɛrɛ k'u laɲina ka statut de journaliste kɔ hali n'a sɔrɔ la kuma min fɔra ko o bɔra a ka kunnafonidi sɛbɛn in de kɔnɔ ka taa yɛrɛ sɔrɔ réseaux sociaux sanfɛ u bɛ ɲinɛ kunnafonidi sɛbɛn ta kɔ ka na réseaux sociaux ta in de ta ka baara kɛ n'o ye donc o ye gɛlɛyaba ye journalistes ma sabu bi tile in na ka bɔ yɔrɔ la ka yɔrɔ sɔrɔ ka to diɲɛ bɛɛ ka b'i kalama bɔlɔlɔ sira de b'a to b'o kɛ mais ni o bɔlɔlɔ sira sanfɛ jajali nana caya ye bon a bɛ mɔgɔ fari faga i ka baara taabolo la kelen i b'i janto i kuma cogo la i kan ka se ka kunnafoni di ka se a di cogo la cogo min na o bɛ gɛlɛya i ma sabu ni m'i janto i b'i yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ la i man k'i sɔrɔ yɔrɔ min na n'i dun tora n'i ka organe conventionnel ninnu ye peut-être i bɛ jamakulu min sɔrɔ o k'i lamɛn ani yɔrɔ mun na i tɛna se k'o lasɔrɔ ka sɔrɔ i ma tɛmɛ nin sira in fɛ a kɛn bɛ sɛkili sabasiri de ye merci beaucoup Jean. Nin tun ye Banjugu Dante ye min ni ale yɛrɛ ye kunnafonidilaw tɔgɔlasoba ma ɲɛma ye ɲininkali minnu tenkunna la o kɛra George Atino fɛ. Octobre kalo tile 30 ka taa bila Octobre kalo tile 31 na san 2014 Burkina Faso kɔnɔ wulikajɔ caman kɛra walasa ka Blaise Compaoré k'ale ka fanga dafiri min yɛrɛ tun bɛ fanga la kabini san 27 san kelen o waleya in kɛlen kɔfɛ fɛn ye Burkinabe dɔw ye olu wulila ka bɔlɔnw minɛ kokura walasa k'u ka dusumakasa yira ka kɛɲɛ ni fanga dafiri ye min yɛrɛ kɛra u ka fɔla o Blaise Compaoré kelen ale fɛlamaw fɛ min yɛrɛ senfɛ maa 40 olu ni tora da fɛ maa 100 ka olu bana san 9 ni waleya ninnu kɔfɛ kasara ye maa minnu sɔrɔ a senfɛ olu ka kasara kɔni ma nɔna bila o nasira la VOA wulila ka se a maa dɔw ma an ka lasigiden Gildas Da ale de ka fasiri do an ka lamɛn. A ka bureau kɔnɔ Victor Paulabu ale min ye minnu sara faso tɔgɔ la ninnu ka dukɔnɔmɔgɔw ka jɛnkulu ɲɛmɔgɔ ye be a dɔgɔcɛ webdiri webdoa sanji 43 ja yira an na ale min fana fagara san 2014 ka jama lamurutini senfɛ a sara ka muso wani denmisɛnw to a yɛrɛ kɔ. Victor Paulabu Foroba Jabarani Sow min ye télévision nationale ye nin ɲafɛ Blaise Compaoré ka yɛrɛ lakanda sorasiw minnu ye RSPO ye jigila o yɔrɔ la ani ka marifa ci jama kan ale kɔni kunnamadiya a tora i n'a fɔ webdoa maa 42 lo fatula ani maaw minnu ka ca 500 ye lo jogina ni jama lamurutini nin na ani 2015 san ka fanga bɔsi ni jama lamurutini nin na san 9 tɛmɛni kɔ a ko ladilani belen sena sumayani do Victor Paulabu fɛ. An bɛ se k'a fɔ ko ɲɛtagaba kɔni ma don a dossier nin na sisan ni lɔlatɛmɛ fanga kura min bɛ nin ye ni capitaine Ibrahim Traoré ye anw bɛ an jigi sɛmɛ ko o bɛna fɛn dɔ kɛ ka di anw ma anw kɔni ye fɛn caman laɲini o cɛma don kiri ka tigɛ ka di maa minnu sala faso tɔgɔ la ninnu ma nka tuma bɛɛ la ni a ko sera kiritigɛso la o bɛ sen la a kan. Deguw bɛ yen ka taa wari minnu kan ka sara kasaratɔw ye ka taa fara o kan gɛlɛyaw ka taa banbagatɔw ka yatimɛdenw ladon na. Fo ka taa se waati la min na an bɛ kuma na aw fɛ an ma wari sɔrɔ fɔlɔ ka taa yatimɛden ninnu ka kalan sara 15 lo nka a waati la ne yɛrɛ tun ye a laɲini ko ka dɔ fara a kan mun kama nin wari nin tɛ bɔli kɛ. Ka nin bɔ yatimɛden ninnu na minnu fana jogina 2015 san ka fanga bɔsi jama lamurutini la ninnu fana bɛ yen. Christophe Lompo ye olu ka jɛnkulu ɲɛmɔgɔ ye a tora dɔɔni ale yɛrɛ nin tun bɛ to a la a b'o ɲɛfɔ an ye.
Nous sommes regroupés au niveau du stade municipal. Anu tun lajɛni lo municipal balontan kɛnɛ la wasa k'a yira ko anw ma sɔn fangabɔsi min bi kɛla nin la o waati nin lo la mobiliw minnu ye pick-upw ye anw lamunu Blaise Compaoré ka yɛrɛ lakanda sorasiw minnu ye RSPw ye lo tun bɛ mobili ninnu kɔnɔ o ye marifa ci anw na anw minnu tun bɛ ɲɛfɛ ka sababuya kɛ jama caya ye anw ma se ka boli. o tɛmɛnin kɔ soldasiw y'a minɛ ka bugɔliba d'a kan ni o ka marifaw ju ye a kirinna o sen fɛ ani o y'a ta ka taa dɔgɔtɔrɔso la kabini o waati a bɛ gɛlɛyabaw le kɔnɔ ale ka taa farama wɛrɛw kan minnu ka jogini juguyala ni ale ta ye ani o mako bɛ opération na a bɛ o tigilamɔgɔw nu dɔ ta fɔ an ye. Mais pour le moment, il n'y a pas d'aide. Dɛmɛ foyi si tɛ yen kasaratɔ ni ka dukɔnɔmɔgɔw dama le jɔlen don ni a ka faraw kɛli musakaw ye an bɛ waati min i n'a fɔ sisan maa jogini kelen belen bɛ yen kisɛ bɛ a fari la. Qui est toujours avec une balle. Jean-Valentin Tiendrebego ye marifakisɛ 3 le sɔrɔ a fari la wa o fana kɛra 2014 san ka jama lamurutini lo sen fɛ. Le 30 octobre, j'ai pris part à la marche. Octobre kalo tile bisabalon ne bɔra ka nin ta nin tagama nin na 11h wagati dɔ la ko ne ye kisɛ sɔrɔ n ye nin kisɛ ninnu sɔrɔ n woro le la. Kabini o waati ni mobili dilanla nin tɛ sera k'a ka baara kɛ ka ɲɛ a tɛ se ka jɔ a sen 2 kan ka tɛmɛ sanga 30 kan ka sen fasadimi kɛ o sababu ye ni kɛni bɛ tɔɔrɔ ye a fɛ. anw ka dusu na kuma ye ka wele lase o ma o ka na jama lamurute min kɛra nin ka saratɔw ye k'o to yen ka taa far'olu kan fangabɔsi min kɛra nin ka saratɔw an ka gɛlɛyaw ka ca nga an t'a dɔn an bɛna gbɛrɛtigi min na wasa an ka degun ka dilan. Kasara sera minnu bɛɛ ma 2014 san ka jama lamuruti nin na ani 2015 san ka fanga bɔsi nin na ka laɲini ye ko nin don kofɔni nin ka hakilijigi kɛ o k'o janto bɛɛ lajɛnin na o cɛ ma soldasiw VDPw ani maa gansan minnu bɛɛ fatula ka sababuya kɛ maa karogɛlɛnya walew ye wa o fana o b'o jigi sɛmɛ ko o mako bɛ ladon min na o baaraw ka teliya ka kɔn o ɲɛ sariya bolo taara min ye décret d'application ye ni o sen fɛ o ben'o janto minnu fatula faso tɔgɔ la ninnu ka denw na o sariya bolo taara kabini kalo damani sisan nga ka se bi ma foyi si ma kɛ fɔlɔ. Gildas Da, Wagadugu, VOA Bambara tɔgɔ la. farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw olu bɛɛ lajɛlen mina lase Siyaka Tarawele fɛ. Kafu farafinagun sirantolanta ɲamayaso ka jɔnjɔn belebele min tɔgɔ Kaf Awards a bɛ di sirantolantanaw ma minnu y'u jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ san kɔnɔna na o de siratigɛ la sirantolantanaw bɛ sugandi minnu ka baara ɲɛna olu cɛma seba bɛ ta min ye ɲinan san 2013 taw ye olu cɛma Mali sirantolantana 2 b'a la Yves Bissouma ani Jigi Jara. Amajar Traoré farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila don Bamakɔ a ka fɔla Mali sirantolantana 2 ninnu gɛrɛsɛgɛ man bon a ko la kama sɔrɔ senkola bɛ Mali sirantolantanaw na. Awɔ an bɛ se ka fɔ Mali dolancilaw senkola bɛ u la ka d'a kan n'i ma ko kɛ ko tɛ f'i ye Jigi a bɛ farafina jɔkɔlɔsiba ŋanaw a bɛ olu fɛ bi farafina gun kan nka n'i ye jɔnjɔn in ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ Jigi jɔyɔrɔ ka dɔgɔ a la ka d'a kan Maroc jɔkɔlɔsiba ale ye mun kɛ Coupe du Monde kɛnɛ kan k'a fɔ ko a ye paranya belebele bila ani Jigi Jara ale cɛ o tuma hali n'u ka jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ a jɔyɔrɔ ani Mali jɔyɔrɔ c'est vrai an bɛɛ bɛ farafina jamana 10 fɔlɔ kɔnɔna la n'i ye jɔyɔrɔw ta k'a lajɛ Maroc bɛ Mali ɲɛ o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ko u ye fɛn min kɛ Coupe du Monde kɛnɛ kan tiɲɛ yɛrɛ la a ye farafina bɛɛ lajɛlen wasa o kama an bɛ bunu ni o ye Maroc jɔkɔlɔsiba ye an bɛ ale bila Jigi ɲɛ hali n'a y'a sɔrɔ a ka d'an ye Jigi de k'a sɔrɔ nka statistique n'olu ye jatedenw ye olu bɛ taa mun ye bunu ale ka faveur la. Yves Bissouma dun Amajar Traoré farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila Bamakɔ. N'a Yves Bissouma ta k'a lajɛ ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ a ka tɔn na ni o ye Tottenham ye cɛmancɛ bolo ta fanfɛla la salon a ye gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ nka ɲinan a y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni ni cɛmancɛ in ka kan wa a ma da la k'a fɔ ko maa bɛ se k'a place minɛ a la cɛmancɛ in kɔnɔna la o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ko ɲinan kɔni cɛmancɛbaw fɛnɛ fɛ farafina a bɛ jate olu fɛ n'i y'ale fɛnɛ jɔyɔrɔ ta k'a lajɛ maaw bɛ yen nɔ mun ye trophée baw ta n'u ka tɔnw ye donc ale ma trophée sɔrɔ fɔlɔ a b'an hakili jigin Riyad Mahrez
la ale trophée tani a ka tɔn ye a ye Ligue des Champions ta ka tila ka Premier League fɛnɛ gagné Angleterre donc u kubu saba bɛɛ lajɛlen gagné avec FA Cup an b'a bisigiya k'a fɔ ko ale jɔyɔrɔ ka bon ni Osimhen fɛnɛ ta k'a lajɛ bɛɛ lajɛlen b'a kalama avec Naples k'a fɔ hali n'a y'a sɔrɔ a ma trophée sɔrɔ nka a ma Ligue des Champions ta n bɛ fɛ k'o fɔ i b'a ye k'a fɔ a jɔyɔrɔ bonyana Naples ale fanfɛ kosɛbɛ salon saison ale kɔnɔna la fo ka taa se Sadio Mané ale ma ninnu joueurs bɛɛ lajɛlen y'u yɛrɛ yira salon saison kɔnɔna la. CAF Awards jɔnjɔn min don a nafan Amadiar Traoré. An bɛ nisɔndiya ka d'a kan k'a fɔ ko ni nomination ninnu bɛ se ka kɛ hakilinasigi ye génération kura minnu bɛ na n'o y'an ka sifinnakaw ye k'a fɔ ko sifinnaka kura minnu bɛ na ninnu kɔfɛ olu fana bɛ se k'a bila u kunna k'a fɔ ko ja n'i ye baara kɛ ka dolan ci ni sɛbɛ ye a donna nataw la i bɛ se k'a tɔnɔ bɔ ka se k'a nafa o dun a b'a to jamana tɔgɔ fana bi dɔn. Mun ye ballon d'or ko ta fanfɛla ye ni maa min ye ballon d'or kɔni sɔrɔ a wari bɛ t'i munumunu fo CFA wari miliyari 3 ɲɔgɔn na miliyari 3 a bɛ t'i munumunu o da fɛ nka a bɛ dépend sɛnɛ dolancila yɛrɛ la ni y'a sɔrɔ yanga b'a la a ka publicité ka ca jama b'a kɔ. Jaabiw bɛ bɔ décembre kalo nata tile 11 san 2023 in na VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don. An ka maliden dɔw lamɛn sisan an bɛna ni jɔrɔnako min bɛ u la jango an bɛ waati min na i ko sisan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah balamina. Veyo jama ben sokma. Albi Suleiman Jarro ka bakasela ko. Men wati la na me dodo bu. Wala hakilna men na bi ka nyefo o yi nefo den fitini ka wolo seben ko kuma. O ba fo ko de Qur'an wolo le ko a wolo seben fuye ko. O ko kuma fo. Nga ne ga yitu la o ga yoro la jo ka jati mine fine. A do to fuye mun na ne ga den yɛrɛ wolo la. Ya faamuya a wolole ne taara an ka bolo sɛbɛn ko la a kɛra an ka centre secondaire la ka sela yen nɔ ne ko ma a jiginni kɔnɔna la u ka fɛn ninnu bɛɛ u b'a bɛɛ sɛbɛn quoi u k'a bɛɛ sɛbɛn bon u y'a sɛbɛn sisan ne ye jiginni kɛlen fille de sortie la sisan ne y'a ye a sɛbɛnnen bɛ acte de naissance 750 i y'a ye acte de naissance 750 bon o yɔrɔ la ne y'a yira kɔni k'a fɔ ko fu don mais fu tɛ bon o kɔni na c'est à dire minnu mɔgɔ ye mɔgɔ dɔnnenbaw ye u bɛ fɛn ninnu kɛ olu ye fu la mais mɔgɔ bɛ n'i tɛ mɔgɔ dɔnnenba ye a tigi ye fu la minnu bɛ se k'a ɲɛɲini ka ko bɔ a la an bɛ kuma ni o mɔgɔw de o de y'a to kumakan ninnu caman bɛ yen n'a kɛra an kɔni b'a laɲini kɛ k'a bila n'a bilala ni ala sera ka dɛmɛbaga ɲini sɔrɔ an na a ko ni kɛlɛ bɛ se ka kɛ cogo min na quoi walasa a ka se ka dabila quoi. Assalamu alaikum VOA Tabale lamɛnbaga cɛ n'a muso an ka foli baw bɛɛ ye. Ne ye Aruna Kamara ye ka bɔ Bamako ACI 2000 la vraiment énergie mɔgɔw kɔni ka nin kunnafoniya ye marche in vraiment ma ne la convaincu et puis ne ma sɔn a ma parce que u k'u tilen hadamaden k'i tilen mana kɛ fɛn fɛn k'i tilen kurantigɛba in yɛrɛ la foyi tɛ ka bɔ an ka compteur wari la an ka kuran sara la fo ni min bɛ ka fara an kan ne yɛrɛ bɛ min sara kuran ka kɔrɔ kuran tɛ tigɛ la sisan yɛrɛ ne bɛ min sara o ka ca n'o ye yɛrɛ mɔgɔ k'i tilen dɔrɔn olu tɛna se ka kuma foyi fɔ yan ko min bɛ maliyɛn na convaincu. VOA Bamanan n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ne tɔgɔ ye Amidu Danbele ka bɔ Tomina Sofara mara la n sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Côte d'Ivoire ma nin waati in na an bɛ foli kɛ an ka jamana marabagaw de ma ka d'a kan u ka baara taabolo bi in na a kɛlen don ka maliyɛn n'i ye tɛmɛ sigi ta i b'a sɔrɔ a kɛlen don ka 90 kɔ bɛɛ lajɛlen munnafa ka da mun kan Faransi ani MINUSMA an y'a ye tile kunun yɛrɛ MINUSMA yɛrɛ bɔra Kidali bɔcogo min na u b'a yira k'a fɔ ko MINUSMA yɛrɛ tun bɛ yan Mali kɔnɔ walasa ka Mali yɛrɛ de tilan ka Mali tiɲɛ parce que u bɛɛ ye Faransi ka sigi de la u y'a dabɔ min kama an ka faamaw u y'a faamuya an ka faamaw tɛna pressé ni faamaw labɛnna don o don u bɛna Kidali minɛ k'a kɛ Mali ta ye bali Mali ta de don a bɔsira Mali la k'a sababu kɛ Faransi ye min y'a tɔ bɛɛ jigin o fana kɛra MINUSMA ye o la an ka faamaw ye hakili min sɔrɔ n'u m'a ko kɛ pressé an b'o faamu parce que maa min bɛ pressé kojugu a ka ca Ala fɛ i bɛ sara jugu de cɛ. aw fana n'a y'a sɔrɔ cikan b'aw bolo ka lase a bɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen ci an ka WhatsApp nɛgɛjuru sira mun na o de ye 00 24 30 40 46 aw ka kuma daminɛtɔ aw kana ɲinɛ k'aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔ fɔ fɔlɔ n'a y'a sɔrɔ aw ye musolaka walima npogotigini ye a ka d'an ye k'aw fana ka hamina ni jɔrɔnakow dɔn nin tabalen kunnafonidi kɛnɛ in kan. An
an sera ka ninnu de fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma bi jumadonya in na ɲɛmayaso ka yamariya kɔnɔ Dadi Balawe ale bolo bɛ nɛgɛ karafi la ka kunnafoniyaw lase aw ma ni Seinabu Ciro yɛrɛ fɛ. Tɛnɛn don nɛgɛ kaɲɛ 7 tɛmɛnen kɔ ni sanga 30 ye ni Ala sɔnna ma aw ni Mariam Kuyate bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ aw ka tile kunnafoniya kunfɔlɔw nka ɲano cɛ an bɛ k'an bɛɛ boloda aw ni ci aw ka kulomajɔ la Ala ka tile hɛrɛ di.